te ko mana na ambo mi sa kana fɛn fɔ baba ma baba ba ka kafe mi ni baba bi ta diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a ka kafe mi na du o tiɲɛ n'an fana b'an ka te mi o ma se kɛlɛ kɔnɔ n'a k'i ka da yɔrɔ min na da ye ne ma tɛmɛ yen kan ne ma tɛmɛ yen kan mɛ n ka te kɔni n b'o mi awɔ ne kɛlen don n ko ne ye gɛrɛn sigi ne ni baba ninnu ka association ye gɛrɛn sigi n da tɛ association kuma association ne si tɛ kunna di Mali an ye gɛrɛn sigi ka te mi ani baba ka association y'a sigi n dɔgɔ kita jalayakaw an b'u fo Samadi Jawara ale bɛ kita jalaya a bɛ k'an lamɛn nin waati na mutikaw an ka folibaw ye olu fana b'an kanu kosɛbɛ jɛnɛkaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka foli in ta ni lase Bugunika bɛɛ ma k'u ni cɛsiri an bɛ ka lamɛn yɔrɔ yɔrɔ an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u sɔgɔlen to Nura FM na n dɔgɔ Ablaye Jara an b'ale ka babu an b'a ta o bɛ k'an dun waati awa i k'a dɔn gafe kɔnɔna na min ye l'indépendant Ablaye awa i k'a dɔn a kuma bɛɛ ko awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri kelen don nin waati laban ninnu kɔnɔna na min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn tigɛjigiw n'o ye bamaciwaleya tigilamɔgɔw ye n'o bɛ groupe armé maaw ko fɔ n'olu ye awa i k'a dɔn u ɲaga da yɔrɔ yɔrɔ wulikajɔ kɛn bɛ u nɔfɛ jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ o de siratigɛ la anw ka cɛdenw n'o bɛ Mali sɔrɔsiw ko fɔ an ye maa 41 an y'olu kɛ sɛfini maa 60 hakɛ dɔgɔ an ye tɛgɛ da olu kan awa i k'a dɔn a maa 60 la awa i k'a dɔn minnu yɛrɛ fara dɔw b'a la minnu yɛrɛ ye awa i k'a dɔn ɲɛmaa dɔw ye a k'o de siratigɛ la ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ plan belebele 2 min bɛ yen ni an y'o dari nin waati laban ninnu kɔnɔna na n'a bɛ tali kɛ plan Maliko ani opération kɛlɛtigi ninnu awa i k'a dɔn u bɛ wulikajɔ la a bɛ waati caman bɔ kalo caman u bɛ ka baara kɛ cogo min na u bɛ k'a kɛ ten wulikajɔ ni cɛsiriw u bɛ k'a kɛ fan bɛɛ fɛ parce que b'a y'a jira k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ u ka o baara de kɔnɔna na min ye terroriste maa 41 min ye awa i k'a dɔn u y'olu kɛ sɛfini o maa 41 maa minnu fara dɔgɔ terroriste belebele dɔw b'a la minnu k'u ɲininen don a bɛ waati jan bɔ dɔw bɛ awa i k'a dɔn olu kɛra sɛfini u ɲagaw bɛ yɔrɔ min an y'o caman filenkolon ci k'a dakolon ci min ye awa i k'a dɔn k'a daminɛ septembre kalo tile 27 ka na se octobre kalo tile 7 tile 10 jate baara ninnu kɔni karibusura o de kɔnɔna na a ko samiya donnen don samiya bɛ ɲini ka ban nka samiya don n'a ban o si ma anw ka sɔrɔsiw lajɔ koyi sabu min ye awa i k'a dɔn ko in dabɔlen bɛ min kama o dɔnnen don janfajugu min kun donnen bɛ anw kama ne ye kasi min kɛ a bɛ waati jan bɔ n y'a f'i ye n'i ye sɛnugu jɔlen tɔgɔ siga t'a la kala bɛ a kɔnɔ n'o tɛ n'i ye kɛnɛ di anw ka cɛdenw ma samiya yɛrɛ tɛ koyi hali n'i ye awa i k'a dɔn min ye kɔgɔji ta k'an dari anw b'a sago ka tagama kan min bɛ se k'a to an bɛ taama bamanciw kan cogo min san 9 min kɛra anw fɛ yan fu falaki a san 9 ni minɛn tun bɛ anw ka cɛdenw bolo ka yamaruya d'u ma anw bɛ fɛn lamaga min bɛ lakali diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ a ko de kama samiya nata bɛɛ anw ka cɛdenw awa i k'a dɔn u bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ boloda opération Maliko ani k'a dɔn kɛlɛtigi i k'a dɔn olu kɔni ka baara o ma dogo maa si la a ko de siratigɛ la k'a daminɛ awa i k'a dɔn septembre kalo tile 27 ka na se an bɛ don min na i ko bi u ye awa i k'a dɔn bundeli min kɛ Moti ani Jamajɛ bolo fɛ a ma dogo maa si la o de siratigɛ la k'a daminɛ yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Sufara n'a bɛ Moti mara la nin waati laban ninnu kɔnɔna na awa i k'a dɔn wulikajɔw barika bonyalen don yen kosɛbɛ sabu Amadu Kufa ka maa minnu bɛ yen awa i k'a dɔn olu dogolen tɛ maa si la a ko ŋunuŋunu kumaw bɛ ka fɔ awa i k'a dɔn fa minnu fɛ k'a jira k'a fɔ anw bɛ ka civiliw faa nin yɔrɔ kofɔlen in de don n'a bɛ Sufara ko fɔ nka o n'a ta bɛɛ Katiba Masina min bɛ yen n'a bɛ Amadu Kufa ka maaw ko fɔ dɔgɔ awa i k'a dɔn an bɛ ka buntini da u kan cogo min an bɛ ka bunti o cogo la u ka belebele dɔ bɛ yen min lakodɔnnen don kosɛbɛ n'o bɛ awa i k'a dɔn Anas ko fɔ an bɛ don min na i ko bi ale kɛra sɛfini sabu Abu Anasi yɛrɛ ye maa min ye min ye mura kɛlɛ la awa i k'a dɔn tigɛ kun dara kan ni ka tila k'a bila o kɔfɛ sa min ye awa i k'a dɔn secteur min bɛ yen n'a bɛ Sufara ani Baɲangara ko fɔ dɔgɔ nin yɔrɔ ninnu u bɛ ɲɛmaya terrorisiw ɲɛmaya a bɛ nin cɛ in de bolo tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Abu Anyasi n'an ye awa i k'a dɔn ale kɛ sɛfini Wongoro mara la awa i k'a dɔn ani Mafunɛ o fana bɛ maa min bolo o de ye Amadu Jakite ye ale Amadu Jakite tɔgɔ in an y'ale fana kɛ sɛfini parce que ko septembre kalo tile 27 an ka avion wulila min ye bunteni an y'o dabɔ dɔgɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Tesit ko fɔ ni hakili b'a la nin waati laban ninnu kɔnɔna na Tesit u ye binganni waleya ta ka ɲɛsin anw ka cɛdenw kan awa i k'a dɔn anw ka cɛdenw fana wulila ni EICS mɔgɔw awa i k'a dɔn u ye kɛlɛ min dabɔ o ma dogo maa si la an y'u ka maa caman ban min ye awa i k'a dɔn maa dɔw yɛrɛ bɛ olu y'a jira k'a fɔ u ye mara kɔnɔna fo n'u na ni maa kura wɛrɛw ye n'o tɛ fɛn fɛn tun b'i sɔrɔ o yɔrɔ in na an y'a bɛɛ kɛ sɛfini o pankuluw de wulila nin waati laban ninnu kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko fitili don dɛ fitili awa i k'a dɔn ko an ye bundeni kɛ o yɔrɔ in na awa i k'a dɔn
olu fana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini parce que ba ko toujours dans la région de Mopti Mopti mara la nya away ka do camancɛ bolo fɛ yɔrɔ min bɛ n'an ko ma ko jɛnɛ away ka do k'a fɔ an ye bundeni kɛ o yɔrɔ in fana na min nya away ka do Bamanan waleya tigilamaw an y'a dɔw kɛ c'est tout c'est fini min ye moto away ka do an y'o dɔw minɛ u la moto tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali kulu minnu kun b'u bolo an ye tɛgɛda kurun dɔw kan buguda dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛɛ lajɛlen kun ye olu ye a bɛɛ kɛra c'est tout c'est fini min ye away ka do chargeur minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ PM na n'o ye marifaw ye tel que walkie ka taa se away ka do commandiw ma i b'i jɔlen to yɔrɔ jan ka minnu labaara dɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu ne an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini k'an tɛgɛ da nin bɛɛ kan hali bi min ye away ka do an ka cɛdenw min ye away ka do Ablaye Jara ale ka fɔ la l'indépendant kɔnɔ baara bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka kɛ ten min bɛ se k'a to Bamanan waleya tigilamaw an b'u ka ko kɛ c'est tout c'est fini Maduma ka siga foyi t'a la mun ye indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye kura ye mun ye Ablaye Jara kɛ hali bi a kumara dɔ fara dɔ kan o b'a bugu wa o b'a a caya Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ ka ɲɛsin an ka opération mun bɛ sen kan i n'a fɔ ne bɔra k'i da dɔ la cogo min na opération kɛlɛtigi ani ka taa fara mun ye plan Mali ko kan u ye wulikajɔ laban mun kɛ waati tɛmɛnen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye septembre ka n'a bila mun ye octobre yɛrɛ daminɛ la hali bi mun ye Ablaye Jara a kumara kan a y'a jira k'a fɔ ko maajugu belebele fila kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛn n'a bɛ Amadu Kunfa ka jigilatigɛkulu in kofɔ maajugu bele fila kun b'u la tɛgɛ ko a taara ka da olu kan mun ye Mopti mara o kɔnɔna la mun ye Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye opération mun bɛ sen kan n'an k'a ma ko opération kɛlɛtigi i bɛ na ye k'a fɔ ko k'a daminɛ mun ye octobre kalo tile 3 ka n'a bila mun ye octobre kalo tile 5 la Maruma ka ɲɛma k'u ye wulikajɔ ni cɛsiri caman k'o bila sen kan o wulikajɔ ni cɛsiri ko a kɛra sababu ye ni ka taa n'u ye dugu la dugu min n'an k'a ma ko Cɛmanba ani dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Bamanda i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye terroriste n'o bɛ jatigɛwale kɛbaa maa ninnu kofɔ ɲɛma ko maa 31 ko tɛgɛ da olu ka tɛ cɛ wa an y'olu kɛ c'est tout c'est fini o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ni dugu kofɔlen ninnu na mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu n'a bɛ terroriste kofɔ ɲɛma k'u ka base dɔ kun sigilen bɛ o kun y'u jabaala ye i bɛ na ye k'a fɔ ko o base fila ko an y'o kɛ c'est tout c'est fini Maruma ka ɲɛma hali bi ko an ka taa k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye octobre kalo tile 3 ka n'a bila mun ye a tile 4 na mun ye an ka lakanabaw ye wulikajɔ kɛ ka don Jene mara o kɔnɔ la o donnen Jene mara la i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka pankuru mun bɛ yen nin waati na k'u ye sankisɛ k'a surutu ka jigin mun ye jadisuw kan kɛrɛnkɛrɛnnen la dugu mun fana bɛ n'an k'a ma ko Saredina n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ni Kwakuru yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ mun ye kilomɛtiri 12 ɲɔgɔnna kan ko siga t'a la ko maa 33 terroriste maa 33 ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko tɛgɛ taara ka da olu kan tɛ cari mun ye dugu la mun ni sofara yɛrɛ ma jan dugu mun n'an k'a ma ko Saredina ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko o terroriste maa 33 la ko maa 15 kun b'o olu la olu bɛ ka ɲini ko a bɛ nin ka waati jan bɔ o maa 15 la ko siga taara kan ko bolo taara ka da olu maa 15 fana kan olu tun bɛ maa 33 olu tun b'o cɛla Maruma ka ɲɛma mun ye Ablaye Jara hali bi a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaw ye wulikajɔ caman kɛ octobre kalo tile 6 dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Kɔna ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko Kɔna dugu kɔnɔna la k'u ye tɛgɛ ta ka da mun ye terroriste maa 4 kan u y'olu fana kɛ c'est tout c'est fini o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ko mun ye armée a bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri ko caman k'o kɛ mun ye Amadu Kunfa a ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko Katiba Masina ɲɛma n'u ma marifa bila ko an ka armée kalekan nin ye k'u b'u bɛɛ lajɛlen k'o ninkɛnɛ k'o karaba o dokumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Jɛngeni Fulibe ani ka taa fara mun ye Guni Fulibe kan ɲɛma ko mun ye kilomɛtiri 30 o ni Sofara cɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye mobili 2 ɲɔgɔnna ko o minɛna mun ye Bamanciw bolo o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko Bamanciw ka baara kun bɛnnen bɛ fɛn ma n'a bɛ mugu pɛrɛnta ko fɔ maa minnu b'o don dugu jukɔrɔ ko siga t'a la ko nin dugu kofɔlen na ko tɛgɛ taara ka da mun ye maa 17 ɲɔgɔnna sigana maa 17 ɲɔgɔnna ɲɛma k'olu ka baara de kun ye ka mugu pɛrɛnta k'a don dugu jukɔrɔla la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko maa dɔ fana kun bɛ u bɛ gɛlɛya ta ka maaninfinw kɔni k'u sɛgɛrɛ dɔgɔjɔ don mun ye Mopti mara o kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko octobre kalo tile 6 an ka lakanabaw ye olu bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ da u kɔ ɲɛma hali bi ko mun ye ka ɲɛsin opération kɛlɛko ani opération Malitigi ma mun ye opération Maliko i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka lakanabaw ye wulikajɔ k'o wɛrɛ kɔ mun ye octobre kalo tile 4 i bɛ na ye k'a fɔ k'u y'u kunda mun ye Kucala mara o kan o sabu k'a bɛ nin ka waati jan bɔ ko mun ye Kucala mara kɔnɔna la mun ye
ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu kɛlen bɛ ka degun caman ta ka maanifin k'u sɛgɛrɛ mun ye armée ɲɛma ko a ye wulikajɔ nin k'o bila sen kan mun ye Kucala mara o kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucala kɛrɛfɛ dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Karingaso ani ka taa bila mun ye Kurila Yɔrɔso Bura ɲɛma k'i bɛ n'a ye k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da mun ye Bamanci caman ni ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Yɔrɔso o kɔfɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ ko octobre kalo tile 7 tɛmɛnen an ka lakanabaaw hali bi u ye wulikajɔ k'o kɛ dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Tumanibugu Tumanibugu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ Sɛri de Kati ale b'o fɛ wulikajɔ kɛra mun ye ka terroriste caman bɛ yen ɲɛma ka tɛgɛ ta ka da olu kan o caman fana bɛ an y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɛtu sɛfini o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Murujan mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ale bɛ Nara o mara fɛ dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Kiwala i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye lakanabaaw ye wulikajɔ caman k'o kɛ jatigɛ wale kɛbaa minnu kun bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka maanifin k'u bali sunɔgɔ ma siga t'a la ko min ye armée u y'u bɛɛ lajɛlen kɛ sɛtu sɛfini o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen hali bi mun ye Mali armée k'u bɛ wele bila mun ye duguden bɛɛ lajɛlen o ma maliden bɛɛ lajɛlen ma ko an ka fara ɲɔgɔn kan wa an ka hakili sigi kosɛbɛ jateminɛw ka kɛ n'an ye sigɛnɛma ye diɲɛ fan o fan ɲɛma ko an ka fɛɛrɛ dabali sigi sen ka joona an ka lakanabaaw bɛ se ka ladɔnna cogo min na u bɛ se ka fukari mun ye lakana jatigɛwale kɛbaa ninnu na u ka baara kɛtaw la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Ablaye Jara Marumɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la Boubacar Traoré bete min ye Boubacar Tanjugura ye Boubacar a bɛ ka lamɛn Tuama don a bɛ awa i k'a dɔn Maroko jamana kan an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bete min ye an ka cɛdenw wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen n'u bɛ k'a kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔ cɛdenw kun bɛ se ka nin kɛ a bɛ waati caman bɔ nka min ye janfajugu ani n ka sira tɛ ko la o de kun taara ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma nka bi cɛdenw mago bɛ an bɛɛ lajɛlen na Mali sɔrɔsiw mago bɛ an bɛɛ la an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an k'u dɛmɛ min bɛ se k'a to hali bi awa i k'a dɔn ɲini fɛ bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye dankɔrɔba in n'o bɛ awa i k'a dɔn badabada Asimi Goyita n'o bɛ awa i k'a dɔn min ye Sadio Kamara n'o bɛ awa i k'a dɔn min ye Wage n'o bɛ awa SNT cɛ in tɔgɔ Jaw Segu ka Jaw ko fɔ ani Moribo ninnu ye les 5 colonels minnu bɛ ka diɲɛla maga bi u bɛ ka fa wuli maa caman na caman bɛ ka kule kan min bɛ yen n'a bɛ ka lamɛn n'a bɛ mɛn hali lahara sabu u taatɔ don an bɛ dugawu kɛ Ala ka nisabɔ bɛɛ kunnafoni an bɛ taa n'a ye min ye awa i ka dɔn sɛbɛnden bɛ n bolo kɔrɔ u ko a ma ko Challenger ale don wa i ka dɔn k'a fɔ olu kuma bɛɛ nka yan'o cɛ sa an bɛ foli lase Adama Keita ma Mamu Kamara ka gɔnifɔla don Mamu Sidibe sa kɛ Mamu Sidibe ka gɔnifɔla don e bɛ Mamu Sidibe dɔn wa Mamu Sidibe nka dɔn ale ka gɔnifɔla don a ye fasaduma da Nura FM na a kɛ Mamu Sidibe a ka gɔnifɔla wala ani ale ni Kɛnɛdugukaw ka Bala Danbele Balajigi u bala fasaduma dan na fasa min ni Ala sɔnna a ma waati nataw la a bɛ sɛlɛ tɔgɔ t'a la dɛ a ma ɲɛ dɛ fasa ma monter fɔlɔ a montera ka ban a ma monter fɔlɔ a bɛ yɛlɛma ka yɛlɛma awɔ ba yɛlɛma Bala a y'a yɛlɛma a bɛ yɛlɛma nɔgɔ baasi tɛ min ye awa i k'a dɔn an bɛ taa ni fasiri awa i k'a dɔn Challenger o kuma bɛɛ nin ye jumɛn ye Gawusu nin ye Nura FM fasa ye wa Ala an n'an yɛrɛ fa o danse awɔ kɛ danse ma wa an bɛ k'a lamɛn yɔrɔ min an ka auditeurs fana bɛ k'a lamɛn ten an yɛrɛ tun b'a lamɛn walayi nin ye Nura FM fasa ye non ni ɲɛna Gawusu nin bila i fɔlɔ nin to ye fɔlɔ kuranin don bon radio mɔgɔw filɛ k'a lamɛn yɔrɔ min o waati kelen de la anw yɛrɛ an bɛ ka dansement a bɔra machine kɔrɔ hali an m'a lamɛn fɔlɔ kana d'a ma kana bonya k'a ɲɛ an bɛ ka dansement kɛ an ka foli b'i ye kosɛbɛ k'i ni baara k'u ni baara nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Challenger a kuma na an ka taa ko min ye président ye n'o ye awa i k'a dɔn Ouattara ye Ouattara awa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u bɛ anw bolo yan olu ka lahaliya Ouattara kuma na o kan a ko in bɛ na kɛ teliya la min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn ninnu u bɛ se ka labila cogo min ni Ala sɔnna ma siga tɛ ale la ko in bɛ na ɲɛ sɔrɔ min ye président ye n'a bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ a ko kow tacogo ka ɲi
kosɛbɛ a ko a tɛna mɛn bilen min ye sɔrɔsi ma 46 n'o ye kɔnɔwarikaw ye awa i ka dɔn n'u bɛ anw bolo ba Maliba kɔnɔna k'u ka lahaliya awa i ka dɔn k'a bɛna ɲɛ sɔrɔ Alasani Daramani Ouattara n'a kun y'a daminɛ ni nin ye a bɛ faamuya kuma n'i pan k'i woloki ka nɛgɛ minɛ ɲin na ka fɛn o fɛn min kɛ min ye awa i ka dɔn anw ka cɛdenw ye n'o bɛ sɔrɔsi minnu ko fɔ n bɔra ka minnu f'i ye i b'u sigilen sɔrɔ u nɔ la ko n'i y'a jateminɛ président min bɛ yen n'a bɛ président de la république n'a b'o ko fɔ n'o ye awa i ka dɔn Alasani Daramani Ouattara ye kalo tile 6 a n'a 7 n'o ye octobre kalo ye Abidjan a ye maa dɔ bisimila min bɛ fɔri ɲasin bɛ awa i ka dɔn Togo tɔgɔ la min bɛ o ko fɔ ani Umaru Sisoko Ambalo min bɛ Guinée Bissau tɔgɔ la a b'o fana ko fɔ a ko Guinée Bissau président ye ale de awa i ka dɔn jamana ɲɛmaa ye ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ awa i ka dɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'an ko a ma ko CEDEAO ale de bɛ o kunna a ko fɔri ɲasin bɛ ale kɔni ta awa i ka dɔn ɲininkali kɔni bɛ tali kɛ fɛn caman kan a bɛ lakana a b'o ko fɔ min bɛ tali kɛ sous région in na ani ka dɔn k'a fɔ kuma caman bɛ yen min bɛ tali kɛ u yɛrɛw ka lahaliyaw an'u ka taabolow kuma bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen kan nka Alasani Daramani Ouattara a y'a jira k'a fɔ conférence dɔ kɛnɛ kan ale ni a jɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Guinée Bissau kaw ka ɲɛmaa ye n'o ye awa i ka dɔn Amibalo den Ambalo Sisoko Amibalo Sisoko den i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ta o dɔn de don min ye sɔrɔsi maa 46 min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko kuma kɛra o kan kosɛbɛ sɔrɔsi ninnu hakilina jiginna u minɛna kabiri juillet kalo tile 10 san 2022 awa i ka dɔn Alasani Daramani Ouattara ka fɔ la a ko k'o kɔni tacogo bɛ ka taa cogo min a b'i n'a fɔ ko ninnu tacogo u ka ɲi kosɛbɛ wa a jan bɛ ale k'ale dan b'a la k'a fɔ télé la min ye awa i ka dɔn fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ min bɛ se k'a to awa i ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya sɔrɔ maa 46 in awa i ka dɔn olu bɛ se ka bila cogo min a ko président min bɛ yen n'a bɛ Côte-d'Ivoire tɔgɔ la président Alasani Daramani Ouattara a y'a jira k'a fɔ an balola ko awa i ka dɔn olu kɔni ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dabɔ u n'u kɛrɛfɛ jamana bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min fɛɛrɛ ani dabaliw olu bɛ se ka kɛ cogo min hali bi jamanaw bɛ se ka basigi anw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Alasani Daramani Ouattara k'a ko k'ale ka laɲini awa i ka dɔn k'o ye o ye mana sa an bɛ don min na i ko bi maa 46 hali bi Alasani Daramani Ouattara an bɛ balo den ani fɔri ɲasin bɛ u b'u sɔn kosɛbɛ nka min ye min ye u yɛrɛ b'a dɔn tigitigi u bɛ ka min dogo fasodenw na u bɛ ka min dogo jamanadenw na farafinnadenw na u k'o ɲɛfɔ min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen bɛ wasa n'o tɛ dɔgɔ nin ko in bɛ cogo min na a bɔra jakumaboya la a mɛnna nin kɛra ko ninnu na koyi o de y'a to min ye arajo Kiledu Kasimu ye kumakan min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan koyi min ye procureur ka bɔ ka kuma a banna awɔ bɛɛ kumanaw a banna fɛn bɛɛ bɛ ka fɔ procureur ka bɔ nɔminɛ min b'u la min ye Ivoirien ye o min ye awa i ka dɔn Sierra Leone ye o min ye Gabonais ye o min ye Togolais ye o min ye Sud-Africain ye o bɛɛ ka fɔ a hakɛ ka fɔ faso bɛɛ k'a dɔn Côte-d'Ivoirikaw k'a dɔn tiɲɛ min ye min ye o dɔn de don a banna o b'a to bɛɛ bɛ lafiya ko in cɛ ka fɔ dɔrɔn a banna Ala k'a ni sababa bɛɛ ami fasiri don challenger u ka fasiri don u ka bidon bɔli i bonya b'a la nɔgɔ Madiba ka ɲɛma bonya a sabakɔrɔ jara ye soit de Bamako ma a sama ka gɛrɛna ni y'a sama mun ye Laya Jara ko aujourd'hui la Côte d'Ivoire a décrété la désobéissance civile pour le départ de Adou a ye fiɲɛ tɛ ta k'a to ayi n ko ne y'a mɛn k'u ye marche ba kɛ Côte d'Ivoire u bɛ o ma kɛ de n kɔni y'a kibaruya yɛrɛ mɛn k'u ye tagama ba kɛ ko a ka taa dɛ ko a wulikajɔ kelen don nin waati la a ye fiɲɛ tɛ ta k'a to mais a ka journalistes n'a yɛrɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dira maa minnu ma u b'a fɔ ka jala olu bɛ k'a nɛgɛ k'a to yen kosɛbɛ n dɔgɔ diɲɛlatigɛ bɛ ten de koyi u ko n'i bɛ bɔlɔnjan kelen fɛ i bɛ ka taa n'i ye file fiyɛ piriri n'o kɛra sababu ye ka muso min d'i ma n dɔgɔ n'i n'a danbɛ fajiri fɛ n'i ye file fiyɛkan mɛn a lajɛ dɛ n'a b'i kɛrɛfɛ a lajɛ n'a b'i kɛrɛfɛ file fiyɛkan de bɛ taa n'ale ye file fiyɛkan wɛrɛ bɛ taa n'a ye o bɛ taa n'a ye aw nana fanga na so i b'a dɔn awɔ an ka taa a b'a dɔn an ka taa so de Bamako mɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Laya Jara kɛ a kumara a ko di a ko siga t'a la an bɛ mawuludu kalo la awɔ i bɛ n'a ye k'a fɔ ko yanni mawuludu a donkulu cɛ bangeli cɛ ɲɛmaa ko ŋunuŋunu kuma kun cayara kosɛbɛ sa diversimasi na ale ko fɔra a b'an ka dolaci kɛnɛba minnu o filɛ nin yirimajɔ kosɛbɛ ko a kuma kun sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye mawuludi mun ni Usmani Madani Sherifu Aidara Bazumana na ale bɛ mawuludu mun ni ka a ɲɛnamaya ɲɛmaa ko mawuludu ko a bɛna kɛ sadversi masila wa walima ko a kun tɛna kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a ŋunuŋunu kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara o de kuma kɔnɔna mun ye Laya Jara a ko an ka jamana gouvernement k'u ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de k'o sigi sen kan fɛɛrɛ ni dabali mun n'a kɛra sababu ye mun ye dolaci o ka kɛ mun ye mawuludu fana o ka kɛ ka sɔrɔ mun ye gɛlɛya foyi ko o ma ye a
Allah mun ye laya jara a yira k'a fɔ ko siga t'a la ko tɛgɛrɛ badenba nin waati na ko kan ka fɔ an ka minisiri mun bɛ yen n'ale b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna o tɛ Musa Atayare wa ɲɛma ko tɛgɛrɛ badenba ko kan ka fɔ a kunna nin waati na o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko u ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu k'o kɛ dulaci a ka kɛ dulaci kɛnɛ la ko mun ye mawuludi fana ko o baara ko o ka kɛ maa caman tun y'a yira k'a fɔ ko nin baara fila ko a taa man di ɲɔgɔn fɛ ko gɛlɛya belebele ko o bɛna ye a la Patrick b'a ka fɔ la a ko yanni mawuludu cɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka minisiri mun dɔw bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ɲɛma a ye wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ mun ye farafinna jɛkuluba mun bɛ n'o bɛ farafinna dulaci ko k'u ɲɛnabɔ n'an k'a ma ko kafu u ye wulikajɔ ni cɛsiri caman kɛ kafu fan fɛ ko fɔ kafu ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan walasa mun ye dulaci mun fila mun n'o bolodalen don dulaci fila in ko a bɛna bɛn mun ye mawuludu kalo ma wa a bɛna taa don na mun ye mawuludu yɛrɛ a bangeli baara o bɛ kɛ don mun na ko nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kafu yɛrɛ kɔni k'u ma kala don u ɲɛna ka bɛn baara in ma o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko an ka jamana minisiriso mun n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a fana wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ ko dulaci ko a tɛna bɔ a dogo kɔrɔ wa mawuludu mun na a bɛ deli ka kɛ laadala ko la mun ye Usmani Madani Sherifu Aidara fɛ sari 20 mars la ko mawuludu fana ko a tɛna bɔ a dogo kɔrɔ o de kun kɔnɔ la walima ka ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri caman ko o bilala sen kan mun ye jamana gouvernement ani Usmani Madani Sherifu Aidara tamaninkaw ka ba Usmana ɲɛma k'u bɛnna fɔla o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna an ka jamana kɔnɔ y'a yira k'a fɔ ko mawuludu ko a baara ko bɛ se ka kɛ sari 20 mars la wa n'u ye dulaci ko o fana ko o bɛ se ka kɛ Patrick b'a ka fɔ la maa minnu yɛrɛ nalen don ka na kafu ka n'a représenter an ka jamana kan dɔɔni mun kama mun ye nin dulaci baara o bɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ u siranɲɛ kojugu u ma sɔn ka taa dulaci kɛrɛ na nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ansarudine International n'o ko fɔra a bɛ Usmani Madani Sherifu Aidara y'a bani a b'ale ka jɛgɛdɛkuluba in kofɔ maaw b'a kɔnɔ ɲɛma maa minnu hakili juru carilen don kosɛbɛ maaw b'a kɔnɔ maa minnu bɛ faamuyali kɛ n'o Usmani Madani Sherifu Aidara belebele in n'a y'a ni da diɲɛnatigɛ ko o ko de kan i bɛna ye k'a fɔ ko Ansarudine International bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye nimisi o bɛ se ka wasa cogo min na o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya kɔni ko o ma ye ko in na wa mun ye mawuludu baara ko o kɛra dolaci fana ko o kɛra Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko maa caman tun y'a yira k'a fɔ ko baara in ko a bɛna sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya nka mun ye Ansarudine International ani ka taa fara mun ye minisiri mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen farikolo ɲɛnajɛ ma u y'u bolo di ɲɔgɔn ma baara in bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna la cogo min na Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na mun ye Usmani Madani Sherifu Aidara Bazumana tamaninkaw ka Bazumana kɔtɛ wa a kun bɛ mawuludu ka a boloda mun ye Sadi Osman Modibo Keita o kɔnɔ la nka a nana ye k'a fɔ ko mun ye kanubaw cayara tɔndenw cayara o nana kɛ sababu ye mun ye mawuludu k'a yɛlɛma ka taa n'a ye Sadi 26 mars o kɔnɔ la a ko n'i ye Usmani Madani Sherifu Aidara i y'a bani Bazumana a ko n'i y'a ka ko jateminɛ k'a lajɛ a bɛ mawuludu mun ni k'a boloda mun ye jamana in kɔnɔ mun ye malidenw de bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ farafinnadenw de bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye nanzaraw la u ko mun ye farafinna Amérique Asie Europe Océanie ne ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa caman de bɛna mawuludu k'o kɛ jamana in kɔnɔ ala ni Usmani Madani Sherifu Aidara ale kama Patrick b'a ka fɔ la a ko nin kɔni ye tare o sabu kɛ maa caman kun ma sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye dulaciw bɛ se ka kɛ o waati kelen na ko ka tila k'a fɔ ko ka mawuludu baara ko o kɛ ja ko an bɛ don min na ko bi ne ma ko Paris kɔni ko Paris ko a ɲɛnabɔra o sabu kɛ mun ye minisiri mun bɛ yen n'o de Musa Atayare ani mun ye Usmani Madani Sherifu Aidara a ka jɛgɛdɛkulu Ansarudine International ɲɛma ko cɛsiriw kɛra mawuludu baara ko kɛra nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla Madu Mɛga ɲɛma i bonya o baara donc n ka kɛra i b'a fɔ k'u ka minɛnw yɛrɛ bɛɛ tun bɛ 26 mars dugu jukɔrɔ de wallahi ballon ba ni minɛnw ka poyi ka bɔ a si ma kɔrɔ ni si ye o ye ka bɔ k'a ye minɛ ko in est-ce que a ye ɲɛma la ni mɛlɛkɛw sin tɛ ko in na bon Aidara ka nin ko in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko in ye ne kabako ye dɛ Aidara n'i ma lajɛ k'an wele jama ko in bɛ cogo min ala k'a ɲɛfɔ an ye jama ka sɔrɔ fana ka kɛ Nura FM fana Sherifu ka an mɛnna sa an bɛ kule la sa dɛ Ansarudine jama in nin ye kabako ye dɛ Ansarudine International a ɲɔgɔn jama dalajɛ tigɛ Mali a ma kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ Mali wa farafinna i bɛ farafinna de fɔ ɲama ala bɔ ni jama bɔra jama ballon ba i b'a fɔ ko ballon ta yɛrɛ ma deli ka kɛ kɛnɛ in kɔrɔ ko dulaci ba ɲama ko mun yɛrɛ kabako ye ne minɛ ko in na dulaci ba ani podium ka ye sali a podium in kɛ o de kabako ye minɛ
La am sardine. Ah non, mais blogu ka bo ala anga tinyere fo nyoy. Ah. Ils sont organisés. Ah oula benen de. Non, oula ben ils sont organisés. En sardine. Et puis discipline fana be. Ango fana fo nyoy. Na usa su ko mu. Awo. Nyama en sardine wani. Vraiment. Na usa su ko mu. Ibena ka fo ko en sardine twandeu. Aywa. Ubetu usa su. Ala ka ni sababe. Ala ka saun chaya. Ndo mi ya fasiri ambita nai. Mi ya awaikado sedu kunate. Ale kumambe. Kumambe sebengono sebe minango makuru Nouvelle Horizon. Awaikado transition minumbi ulubel kal lado chukumi. On fait jamana ngonnana. Kerengere ni ala Mali, Guinée ani Conakry, et Guinée Conakry ani Burkina. Mi ya awaikado la halia mimbe no be kataka on segere. Ma fe ma mimbe no be CEDEAO nabu kofo. Ani chonguya abe farafina on fe ya. Farafide minum fana be nu dale do ala ka fo luka farafide ya sikate ala. Fo ulu africain ya 100%. Ulu wulika joke. Wulika mingonnana uyuka ni chonguya uyo jira. Ka jira CEDEAO la abeka minge farafina. Ka jira CEDEAO la awni ma minum be natika obi nyambulo. Anti jena e bi, anti jena e shini. Ndogo sibiri do. Kalo kleshegi awaikado san 2022. Baba adama yere kumba keneka. Ma chama mbade de bora. Minum bela jile farafinde do. Malien damate, Guinéen damate, Burkina be damate. Abena kadrapo awaikado farafina bela jile farale nywanga. Ubora kukadishongo ya kujira. Nishongo ya ani awaikado kademenyo ya ta. Kanyeshi awaikado jamana maraba minum be nobe Mali maraba ukufo. Nobe Guinée Conakry maraba ukufo. Nobe Burkina Faso maraba ukufo. Sabu awaikado jakuluba mimbe namba wele ko communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Nangwa mako CEDEAO. Ulube kala donjugo minta awaikado nika jamana nusegere. Abenentu mabi, abenentu mashini. Ako ninya awaikado misali ude chaman tukule nywana. Kajira kafo. CEDEAO beka la halia minta ka mo segere. Abenentu mabi, abenentu mashini. Ako tama keba minumfle ni abi ma chaman debo. Million chama. Abela jele ye farafinde undi. Ali. Awaikado utamana Paris kerengere ni ala awaikado nanzara uka dugula akera sibiri do kalo kleshegi sa 2022 u ye 72 minuta awaikado 7 mingumbuka u papier nunu ni awaikado fini nunga papier nun chama mbade abejira kafo CEDEAO be la halia minna tikejigi nunu ubeka walia minta nika awaikado mausegere chama ngumbitama odeka communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO abeka minta ka on segere abenente bi abenente shini haka jahali no ya soro minya awaikado anyere dama ni nywanje ben ani kelenya be hali no ya soro anyere dama ni nywanje no fomya be anyere dama ni nywanje fenja mambe feminu be ni ambeka awaikado tari ani nywanje ani CEDEAO ka nywamvo musira mi fe ode jamana uladon chugo anu ka politiko tasira akoni ya jetemine CEDEAO awaikado ambedo ni mene ko bi wati be ube hakilina udeta ani awaikado decision suku do ta minu ni faso de unka hakilina utita nywanje sira minu mba ajira kene kan pambara ki pa ko awaikado mawere tegebu kokoro uni mimbe ka baraki pasirika bako ako Mali temenengo ka boy Guinée temenengo ka boy minya awaikado capital mimbe na be Burkina capital kofo awaikado ka fo anta jamana ntere do octobre kolo cré saba san 2022 lu ko ni wulika joni chesuru beke ka yira ka fo kuti fe CEDEAO ka tu ka dugula atebo mabbi atebo machine sabo awati CEDEAO kungembe ka mado de sugoni nobe Mamadou Issoufou kofo ale de awaikado uka chide ngere ne mi ngumbita Burkina ngana sa Burkina kaw lu wulila ka jira ka fo kulu ti jena bi jena shini ndogo ni masoro do refe koy minya awaikado CEDEAO yere ka gadia akala halia anaka kewale njugu o soro la odefe ako farafina bebe do aka bi ka fo CEDEAO kulu do de bu kokoro uni mimbe ka barake ubu ka decision minuta decision nu awaikado uni bamanchi wale atigila ma do be ulu de be ka awaikado o decision ta ako kuma o yefenye fami nama be o mabi nama be o machine sigata la koy baba kumekene kaon akumbe direct anya yere ako kuma sa minya sedu ko ukunate aya jira ka fo minya awaikado ni ngo bela jelena CEDEAO ye ko doke ko min goni ye kene kan koy min dara bela jele kloka ako CEDEAO doni mina an wulila Mali ka jira ka fo France akomanda ye be akomanda ye shini ko kuna funi disra minum be no ye RFI ko kuna funi disra minum be no ye France 24 agu kataka wanfe amago tula bi amago tula shini adoni kama Emmanuel Macron akeri ba fuko jegeji bone jakuma tonga apanikira fa wulila la awulila alaba fa daye fala kono bintige aye mvo akoko awaikado ale koni be mindo ode ale bina fo awaikado jakulu mimbe no CEDEAO akijwa joro wa ubina koke ko mimbe ke misali anwa ayo fo wati mi afurundura afurundura di madewi afurundura aya ila jema bela jelena ale de tege be CEDEAO ka
a frontura a yira bela ale ni CEDEAO be ɲɔgɔn nɔfɛ saraka y'a minɛ a banna saraka de y'a minɛ nɔgɔ Seydou Konate a ko waleya ni awayika dɔ o ko cɛjugu minnu filɛ nin o bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a jira k'a fɔ CEDEAO awayika dɔ a t'a yɛrɛ ma a t'a yɛrɛ bolo a ko taama min filɛ nin n'a kɛra awayika dɔ Paris o ye taama de ye min bɛ k'a jira maaw la awayika dɔ k'a fɔ min ye awayika dɔ CEDEAO awayika dɔ bonya kisɛ kelen t'a yɔrɔ ka ɲɛsin farafindenw ma wa anw fana bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ min bɛ se k'a to an ka kow bɛ se ka sinsin cogo min nisɔngoya o jirala CEDEAO maaw la Paris taama kɛra wa i k'a dɔn jama bɔra bɛɛ n'i ka drapeau Seydou Konate a ka fasiri don Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Beliko Jalo an ka foli b'i ye filakɛ an b'a fo mun ye farafinnaden fɛn bɛ Faransi nin waati na ɲɛmaa an bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma k'u ne faso jɔ wa k'u ne jamana jɔ min ye indicateur du niveau ne bɛ Keleku ɲɛmaa an bɛ bɔ n'a ye mun ye Bala Soumaïla Traoré a kumara a ko arisiyamu n'o bɛ ba polisilakaw tɔgɔ la u ka syndicat jɛkulu min bɛ yen na an k'a ma ko syndicat autonome de la police damusɔn kumala n'an k'a ma ko sabu olu ka secrétaire général n'o ye Buguna Baba Damele Damelekɛ a kumara a ko ka ɲɛsin min ye jamana marabagaw ye sariya mun ta n'an k'a ma ko projet de loi mun n'o b'a jira k'a fɔ ko ba polisilakaw ani ka taa fara mun ye protection civile quoi an ko maa minnu ma ko sapeur pompier ko i bɛ na ye k'a fɔ ko sɔrɔsilakaw bɛ baara o baara de kɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw ani ka taa fara mun ye protection civile maaw kan ɲɛma k'u fana bɛ o baara ka n'o laɲɛnamaya o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw u ka syndicat jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko syndicat autonome de la police damusɔn kumala ni maaw k'a ma ko sabu o ɲɛmaa de ye u ka secrétaire général de ye Buguna Baba Damele Adijan Buguna Baba Damele ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw bɔlen filɛ ka décision mun ni k'a ta ko siga t'a la k'olu bɛ jamana marabagaw kɔ nka siga t'a la ko kun ko a tɛ jigin kuntigi kɔ abada o de kun kɔnɔ la mun ye Buguna Baba Damele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko décision ninnu bɛ taa olu fana k'u da bɛ se ka don a la cogo min na mun ye Bala Soumaïla Traoré ka bɔ indicateur du niveau kɔnɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw u ye lajɛ yɛrɛ mun kɛ laadalako la araba o araba i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement k'u bɛ lajɛ yɛrɛ dɔ kɔni kɛ mun ye palais présidentiel la kosɛbɛ o conseil des ministres laban mun n'o kɛra octobre kalo tile 5 u y'a jira k'a fɔ ko min ye sariya kɔni bɛna taa mun ye ba polisilakaw ye ka taa fara mun ye protection civile maaw kan ɲɛmaa ko u bɛna fara mun ye sɔrɔsilakaw kan sɔrɔsilakaw bɛ baara o baara k'o kɛ jamana in kɔnɔ ko siga t'a la ko protection civile ani polisilakaw k'u fana bɛna o baara kelen nin kɛ o timiya mun ye an ka jamana marabaaw u y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka lakanabaaw mana wuli ka jɔ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka dugu o dugu k'o furan nka u sigilen tɛ se ka to o dugu la a tɛ ɲɛ abada fo maa de ka sɔrɔ ka na o dugu la maa mun ye lakanabaa ye mun bɛ se ka duguladenw ni k'u kisi mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu o ma o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye malidenw ye sigikafɔ belebele mun n'o kɛra jamana in kɔnɔ an ko min ma ko assise nationale de la refondation o sigi belebele in kɛnɛ kan ko bɛn ka d'a kan k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw ye ani mun ye protection civile k'u fana ka sɔrɔsiw bɛ baara mun kɛ k'u fana ka o baara kelen k'o kɛ o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ba polisilakaw ka syndicat jɛkulu mun bɛ yen i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na syndicat jɛkulu min n'an k'a ma ko syndicat autonome de la police sapu n'a a secrétaire général ye Buguna Baba Damele a kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana marabagaw filɛ ka décision mun ta nin ko siga t'a la k'olu bɛ jamana marabagaw kɔ nka ko kun ne tɛ di kuntigi kɔ abada ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin décision kɔni bɛ taa ɲɛma k'u ɲinɛ ka na k'u kɔ u k'u fana wele k'u da don a ko la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanadenw de y'a laɲini assise nationale kɛnɛ kan ɲɛma k'olu kɔni bɛ jamanadenw kɔ wa mun ye maa minnu bɛ ka jamana mara an bɛ don min na ko bi ko olu kɔni b'u kɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɛma ka bɔ indicateur du niveau kɔnɔ la Bala Soumaïla Traoré ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ Kongo Baraza min ye awayika dɔ Aruna Libe a b'a lamɛn an b'a fo Bouakari Sise an b'a fana fo a bɛ Moti Beliko Jalo dun bɛ an ka foli bɛ Beliko ye ko ne ko a Jalo Moti n kɔ bɛ mide sali nin bɛ fu quoi a famina a ma famine Mopti Kei Mopti Sudu Baba sa a y'a Mopti fu Mopti Sudu Baba sa y'a Mopti Mimi sa y'a Mopti sa hebi debbo fu nangu debbo didi waddu goto min goto o gorko o be nangu goto e kam min goto en ciara de ngoni tara muti me fe ko defo min goto flamuso nyuma fla ngoni yo sori bina kelindi kambaleni ma ibe kelindi ere ma abala ay nango
Bakari. Ima menda de. Nanda do ngala. Ne no do ngui BT1 ni BT3 besoro. Ne o do idawa. BT1. BT2 and BT3. O kanu ba wiu. Ba be wala. Aka idilla. Idilla. Ba be wala. Idilla. Mideli. Mon ami atunga wala. Allah sabali sa ngate me ngata. Oh basite. Kana foi wala ya. Nyuma anga foli biye o kado nyuma amba le ka facilita avec le pouce kono ka bido boli no minye mali minye o kado ministry yelma o kado ko koni o ye fenye femine o kado adangale do awma ko ne jetemineke be kalu chama mbo minye o kado bela jile nyeba la tableau minumbe o kado mali gouvernement minumbe ala minye magobe jolikura ani makura o lusinzi o kado lukana telela minye o kado malikura o ko be se ka nyesoro chugumi ko ministry do be dongo ala siga fu itala olukanga norobla amedoni mina ikobi sabu ka waliya nu ka kechugo o de bato awai kado be norobla ako temene ngo ka boye ni je temeneke president mimbe anguna binno ye colonel Ashimi Guitai ale ko nimbe ka minyira mola o de ka fo janfo mandi ale wai kado ka fo ale manteli fio ka fo kibe dobla adota nga ona tabe jamana be tabulo minga o de ba jaguya o de bato awai kado Ashimi yere kanga wulika joke domendo be ka yelma do buloda awai kado olusrafe ko ni je temeneke baye ka fo wuli ka joni chesiri o ka do ko min bi fo wati be e ko min be gagné ko o ti fali nga ngo gouvernement be tablo mina gouvernement be ti gagné ko ministre do be o ka do no ya soro be tablo minga o ministre e minu ngone ambe don mena ko bi o manga to o place la ko o ka do note min yi ko imbe chugo mina a pembe ne do chugo min be nyebala yel mali kuro kanga ke ko chama be minu kanga buluda min se ka to jamana bi se ka lafiya chugo mi ko kiedo ministre minu do o donedo nga mase o ka do luka fo ministry mini nganga ta nga bidon mina ko bi sigata la ministry so do bi dogon ni awai kado ambe kuna wolo soro lembe ni awai kado o ministry so wi o ministry so nunu awai kado ko ko ni donendo coopération internationale o be awai kado Muktar wan utedi kado abla job sake Muktar tara bena abla job subhanallah Muktar wan ba mugu ay no ibado depuis atete ka wati ale kun yoke ba mu kutara awaye ni yero ka atete mais bitan ya abla job ba mu kutara mena abla job awai kado aba ale ko fo o temene ngo ka boy minya awai kado Sadio Kamara ka ministre so no be ministère de la défense na bu ko fo awai kado ka fo ale fana be ka minge o fana fe min na kan ko sobe o temene ngo ka boy kala zuba ministre no be éducation ko fo o fana barakela bara min na donedu sécurité intérieure o fana donedu ko sobe be bara mina o temene ngo minya environnement awai kado fana donedu ani administration territoriale nu ye ministre so mini hali no ya soro ko gelele du donc ala lu ko ni be ka keso buye mali gouvernement ka tangorota ka sira nyuma un chama awai kado ko jira mali gouvernement na ka bara ko chugo o kayin ko sobe nga ekipu ina mado be minu ngoni jongo ala o kembe ba fo ko shuwulile sabu minye bara e o est-ce que t'as la couille aya do rabbe nyama unna gouvernement no foga na nera mu ka kuma me itu to yere wallahi de alai a folo yere ko nanga ministre so ko ni aruna ko ni aruna ture haruna makela foike min bi se ka to mali kuna foni dila o be blow ka hake ko aruna ko ni akoni sigile do drone vesi ba do ni kuma ba mugula aruna ture c'est pas la peine ndo asirike ba ko minya awai kado president Ashimi ba do abi fe ka minyira maula ode awai kado aleti maye min be balika wulika awai kado jetige yelma ka mawtige awai kado tabulu la na tabe yelmali minum be no lukanga keni wati la ba ko na jagwado o yelmali oluka ke ako awai kado amido ni mena ko bi ma minum be nu tise nu ba do ka fotigi tise olukanga labla ma wero kan na sabu awai kado jamana kono deun jaman be minum bi se kola minum bi se ka bara nunge ambe don mena ko bi ma chama ngoni kembe ka jete mena ka fo minya awai kado mali gouvernement chugo chaba chama be akono nda shido chama be akono wa fere o kanga nyini ulubsi ka corriger chugo mi telela ako kuma na sa minya awai kado transition yire awai kado o sharti o be o ya lanyini yelma kado gouvernement tabulula ako kuma na president Ashimi Goita ki kanga yelma kede telela fasiri fle nyuma awai kado alika fasiri do o ka bidon boli le pousse anya bo akoni bunya bala le pousse bonya asabakoro jarani jama marma ganyama na manye ka foko jamana gouvernement kono ko abena jelama ministère de la promotion de l'enfant de la famille el ekayini wallahi ekayini Issa Djidumbia comment ako mon ami tu m'as plus écrit pour ton
100 €. Je suis au travail. Mon collègue de travail, Ibrahim de Maroc, est content pour vous. Même s'il ne comprend pas Bambara, votre rire le fait rire aussi. Isa comment? Isa Ngidumbia. Akunye sa hero kokuma do fode. Joyena. Aïe, ça kungo ako ko ima ale wele di blé. Ko mon ami ko tu m'as plus écrit. Aïe mon ami, aïe non aïe karakela. Ah kan sa kamene de makan. Mon ami. Oh, Isa Ngidumbia ibaka feta amikla ka écrit pour les 100 €. Abana. Voilà, ibanga foula ci tirga ma ton collègue Ibrahim du Maroc. Awo. Ibrahim de Maroc, bonjour. 100 €. On te salue beaucoup depuis le Maroc. Hein? Depuis le Maroc. Voilà, ici au Mali là. Le journal, ça se passe en Bambara chez nous. Abana. On l'appelle Gafé. Gafé. Et à travers Gafé, on prend du bon thé. Bon thé Zara. Voilà, ça c'est le thé Zara. Zara. C'est pas compliqué. C'est formidable. Hein? Voilà. Donc, Mamba ou Befou. Ou Be Walimando.